Falago, aw ka karamɔgɔ y'a mɛnna sira la sa dɛ. Bi ta yɛrɛ ma ne dabali ban sa. Ko karamɔgɔ soli ye karamɔgɔ. Ale yɛrɛ, ale tɔgɔ dumanba in b'ale la, mais ale ka kow soli tɛ. An dun, an bɛ sigida min na nin ye, tu kɔnɔla yan, ko a garantilen tɛ han. Yan sitanɛ ma fɛn ko, jinɛ jugu ko b'a la, sa ko b'a la. Yan yɛrɛ sigida warako bɛ lakali cogo min. Ni karamɔgɔ soli ma teliya k'a ka kow laso walasa an ka se ka taa ka bɔ yan. N'o tɛ ne siran bɛ dɛ. Ne dabali ma ban bi ta in na sa. Karamɔgɔ yɛrɛ, i n'a fɔra don tɔw la i bɛ na joona, bi i tɛ na joona. Fakuru. N kɔrɔ. E ye mun faamu o la? A bɛ na. Ka ne to kelen na miiri la. Bi ta yɛrɛ natɔ ye. Asalaamaaleykum. Karamɔgɔ, asalaamaaleykum. Lala, o ka karamɔgɔ in ja tɔgɔ da kun b'a la ko soli. E m'a natɔ ye ko tulu tɛ mɔgɔ min sen cɛ. Mɔgɔ dabila waati dɔ bɛ na daminɛ. O kuma, bisimila. Aw k'a dɔn, wagati tɛmɛnen ninnu na, n ye kisa minnu fɔ aw ye, u b'aw kun na. Ala k'aw mɛn si la, Ala k'aw si kɛ nɛgɛbere ka gɔngɔrɔ fiyɛra aw ɲɛna, a k'a den dun. Ŋɔnini bɛ fɔ ɛ communiqué min na, Ala kana aw tɔgɔ k'o kɔrɔ, Ala k'aw balo. Ayiwa, o bɔlen kɔ a la sa, kisa min bɛ yen, danfɛnw u ni bɛ ka gɛlɛya, ka gɛlɛya, ka gɛlɛya, nka o si lajɛlen, aw kana siran, sabula bunadamaden, i man ka siran. N'a fɔra i ma ko cɛ, i cɛ siri, ka dusu ta. Siga foyi t'o la. Cɛya tɛ taa labɛn kɔ dɛ. A y'aw labɛn diɲɛnatigɛ fɛn foyi, aw kana siran ɲɛ. Ni lemaniya kɔgɔra mɔgɔ la, bɛɛ ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ, a tigi tɛ boli. Tɛ boli. Ni lemaniya kɔgɔra hadamaden na, san pɛrɛn bɛ kulukulu, a t'a dɔn ko fɛn yɛrɛ kɛra diɲɛnatigɛ la. Foyi y'i ɲɛkɔrɔ. Aw kana siran. An tɛ siran. Ni lemaniya b'i la, hali ni avion binna n'i ye, i tɛ sa, i bɛ bɔ a la. Foyi t'i. Sisan ma mun faamuya? Adamadenw, aw kana siran. Yanni i ka siran jinɛ ɲɛ, i jilaja i ka siran Ala ɲɛ. I ta ko lɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. Yanni i ka siran wɔkulɔ ɲɛ, i jija i ka siran Ala ɲɛ. I ta ko lɔ. Belebele. Yanni i ka siran bɔmu ɲɛ, i jija i ka siran Ala ɲɛ. Siga foyi t'o la. Belebele, ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ a ye. Hali wara, yanni i ka siran wara ɲɛ, i jilaja dɔrɔn i ka siran Ala ɲɛ. Anw siran fɛn dɔgɔyara dugukolo kɔ kan, anw tɛ siran. Belebele. Ni lemaniya kɔgɔr'i la, wara kana dan wara ma, a ka kɛ jara ye. Ayi, i tɛ boli. Karamɔgɔ so so. So so. Itakolo. So so. An takbir. So so. Ayiwa, an b'a la bi, an b'a la bi fo sini, an b'a la bi. So so. Allahu akbar. Ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ a ye. Belebele. Ba, nin diyara n ye. Laban ninnu na, aw yɛrɛ bɛ n ka fɛn ninnu dɔn. N ka wajulu laban ninnu na, n bɛ kasi. O ye lemaniya kɔgɔlen ye. Karamɔgɔ kɛra kasi. Karamɔgɔ i Aw bɛ taa min? Aw bɛ taa min? Diɲɛnatigɛ la, hali ni ko b'i kɔ cɛ, boli cɛ, ni wara b'i kɔ, an bamakɔkaw ko cogo di? An bɛ wara bolo, an bɛ wara bolo, an bɛ wara bolo. Kana ne minɛ, yɛlɛmaden ninnu taa o gɛnna. An bɛ wara.